Vraiment, ka malien bɛɛ fo ko bi ye nisɔndiya don ye, bi ye sewa don ye, kabako belebelebaw de kɛra bi. Bi tubabuw sɔnna Mali armée ye. Bi terrorisiw y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn bɛ Mali armée bolo min tɛ kɛlɛkɛminɛn ye. Bi ye don belebeleba de. Ko malien bɛɛ ka saga labɛn. Ko malien bɛɛ i bɛ fɛ ka fête fɛn fɛn kɛ, i bɛ fɛ ka cérémonie fɛn fɛn kɛ, k'i k'a labɛnw kɛ ko match banna ka ban quoi, match banna. Donc k'a ɲini aw fɛ u ka émission de partager kojugu, u ka cœur bila u ka j'aime caya. Parce que an bɛna information minnu di bi, a bɛ mɔgɔ caman bali ka sunɔgɔ dɛ, surtout Mali jugulamɔgɔw. Parce que bi b'a dɔn armée bɛ kɛlɛ la, mais réseau kanna fɛnɛ la guerre bɛ yen. C'est-à-dire guerre bɛ ani terroriste ninnu ka activistes ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ wagati jan bɔ Musa Bugu, a bɛ sɔn ka heure 4 bɔ tournage ka publication ye. O de la Musa Bugu, wallahi a bɛ baara min na, Cap Mali Mali kura, aw bɛ ka baara min kɛ bi aw tɛ se k'a dɔn quoi. A b'a dɔn Amadu Tumani Ture ka taa na u y'an ci guerre informationnelle de la. Minɛn min b'an bolo a tɛ terroriste kun bolo, mais u y'an ci information na. Ɔ bi à temps réel, a bɛ ka information di Maliens ma en temps réel. Comme il m'a dit Kidal, pour moi il m'a dit terrorisme là, avec un bédi mouama en temps réel. Donc à même mi ni Maliens fait, beki akli sigarme bora ka communiquer ani information munu mambulo, amena beda au kloka. On veut le maximum de partage, le maximum de j'aime avec ker chamambla. Na partagera, ni partage augmentera ou la foyanga damne. Alors Maliens kaba à partager, tiens, au bambla, ambi teni angani galu, ça va andale lo ala ka foko maliko be Maliens ni kan tuwa na ko biloyi na chari, ça va jamna kifani abna boli odeka. Oui. Quand on a phobie, Mali armée, avion, oui, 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 tiens donc, Abana, ne ala sona, oui. Musa Bugu même ka kuma surunya fɔlɔ yana an ka don développement la Mali armée bɛ Kidal. Awɔ kuma la surunya an ka armée bɛ Kidal. Musa Bugu i b'a ye k'a fɔ armée ye baaraba dɔw labɛn Kidal. La plus grande opération, la plus grande offensive de l'armée malienne. Min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ ka existence la, i b'a ye k'a fɔ ko o baara a daminɛla Kidal. Baara in daminɛla depuis le 3 novembre. Parce que le 31 octobre, MINUSMA est quand à di Djougouma. A kera sababouye, Mali est cible battant ɲɔgɔn a ye o de identifié an ka drone sera ka o de recenser fɛn o fɛn ka an ka gosi. Donc o de siratigɛ la, à partir du 3 novembre, armée ye jahanama jigi Kidal terroriste kan. U ka position fɛn fɛn tun bɛ kan kɔnɔ Mali armée y'a bɛɛ halaki. À partir du 7 novembre, il va y avoir Mali opération aérienne a dɔ fara kan tuguni toujours avec les drones, des frappes nocturnes. Blindé ni véhicule fɛn fɛn tun bɛ terroriste bolo pour que k'a bɛɛ anéantir MINUSMA ka kan kɔnɔ. A kun fɔra terroriste ye ko ni Mali armée bɛ na k'an ka cɛw bɛ barika parachute de est-ce qu'il y'a faamu MINUSMA ka kan kɔnɔna la. I b'a ye k'a fɔ o de la u taara kan minɛ an b'u gosi u bɛ boli ka na kan na mais n ko MINUSMA ka nin tagali in kɛra sababu ye a y'a to terroriste bɛɛ u concentré la parce que fɛn jumɛn kun ka gɛlɛn difficulté jumɛn de kun bɛ ni opération mana wuli comment regrouper les terroristes k'u fara ɲɔgɔn kan mais ni Kidal offensive min daminɛlen filɛ n bɛna révélation ba min kɛ a ka bon hakili ma i b'a dɔn ko nin kɛra sababu ye Amadu Kufa y'a ka kɛlɛkɛcɛw bɔ Masina ka taa n'u ye Kidal. Amadu Kufa ka taa renfort la est-ce qu'il y a bon ni kɛlɛ min daminɛla Kidal ye i b'a ye Jinil mɔgɔw u ka mɔgɔw kun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la Mali fantan ɲɔnɔ ni fɛnw u y'a bɛɛ labɔ ka taa main forte di terroriste ma donc i b'a ye k'a fɔ Kidal i b'a dɔn k'a fɔ ko rébellion ni terrorisme a bɛ ban Kidal le e ma fɔ ma k'a mɛn ko attaque cayara est-ce qu'il y'a faamu i b'a ye attaque misɛnninw de bɛ ka kɛ pays dégâts ni fɛn ninnu na mais attaque d'envergure ka taa kanw attaquer ka dugumɔgɔw papa caman bɔra a la an m'a fɔ a banna dɛ mais caman bɔra a la parce que serpent kunkolo sa kunkolo bɛ Kidal le fo ka kunkolo in tigɛ de donc o de siratigɛ la i b'a ye à partir du 8 novembre Mali a identifié, l'armée malienne a identifié à l'aide des observations satellitaires et des drones an ye fɛn jumɛn identifié MINUSMA kɛlen bɛ ka véhicule blindé baden de d'u ma u kun kɛlen bɛ k'a dogo bunker de kɔrɔ ni frappe kɛra u bɛ boli ka don véhicule bunker la ni avion taara u bɛ véhicule labɔ donc avion i b'a ye k'a fɔ
le 7 frappe. Armée Tara, il s'est état-major là, ou bien vidéo, ou bien drone image visionné. Ou par là, ou bien mobile d'eau bol, ou beaucoup bolku télé, ka mobile d'eau là, de bunker kono. Il va au kera le 7. Or la armée segina kana le 8 armée a famu, jana le frappe au bout là-do, na le code au bout là-bas. Donc armée a tout labolé wakli tala. Ou drone bruit befaga, est-ce qu'il y a famu akli tala wakati mna. Ou nana ka kansu, véhicule blindé fan bébé a bé pétera ka da duguma. Auquel armée d'angania sera vraiment matériel fan bébé boulo ka se ka tieni ke. Mali armée a ira ka foka matériel famba 90% anéantira. Or la armée ko kangana deuxième phase de l'opération na. Oui, opération terrestre d'envergure. Première phase, c'est opération aérienne visant à détruire les véhicules blindés, les pick-up, les doucettes de l'ennemi. Il va aux missions réussira avec succès. Amanga drone pilote ou fournisseur là, ou drone de blagata là, pour que parce que Assimi, il va avec Hina, avec Makade, Assimi, on va faire civil les casa. Or la mouga beaucoup ira inga, c'est hélicoptère ou teka barake muna, souko ou teka barake muna, il va do armée ni armement keribolo, a bena ke wakati ou a bena barake mina wakati ou de do. Il m'a or la opération terrestre. Il s'agit d'une opération inter-armes. N'a pour opération inter-armes ou opération genre d'humain, ka opération keni keleke mina soit chamani yon fait. Wakati mna avion mega susulige, il va sur Berdem mais avancé. Wakati mna Berdem mega susulige, il va sur au poste à ordre là, au ben BM21. Ni BM21 nous le susulige, on va faire avoir puissance de feu à boire, donner moi la mettre du là, ay tout ça tout geresta, lu va porter be danna, il va au lu fene be golet donc au des opérations inter-armées. Donc Mali armée a ir à partir du 9 quand est position stratégique ou d'amener. Et c'est à une progression stratégique ou d'amener sur la ville de Kidal. N'y a même qu'un engagement stratégique ou mouvement stratégique ou il s'agit de la plus grande opération terrestre de l'histoire du Mali. N'y aura pas de mobilisant plus de 5000 véhicules blindés, plus de 10 000 troupes avec des forces spéciales. Il va y avoir, c'est-à-dire 15 de munitions, nous avons là-bas mon kera. Il va y avoir comme maintenant on est bégadjigi, drone bombe de bégadjigi, 15 de munitions de bégadjigi. Am marobe kisa o kisa là parce que ni mi kolosi guerre la fin d'obe ou gatele ngake mokola. Surtout drone TBD à missile sur le gagélene. Parce qu'à les missiles, il va à fabrication mais tant en missiles Gansanteo. C'est des missiles guidés, des missiles télécommandables. Nafila, il va être un pilote avec la missile téléguidé pour qu'il y ait un cible soro. Donc on est missile ordinaire mon numéro avion nous on nous tekele. Ja assimilé qu'un temps bec on sigilé nous ja avec un bon commandé. Ja il va le PDG de la société Bayaktar. Aïe naliminga ja nana bombe badene dit à peu près niemi me aracha 1 million de bombiers. Ou nana kana ore di est-ce qu'il y a famu malima kanga o stock ou blanc bolokoro ame sans flaque a mogote jo drone TBD bombe là e ma nana asimi ni sodia ko jugo a remercier ba ya ay médaille dama anga na ngonege ay barake ahin donc ore stratégie là il va y drone yi atu belebele de ama il va y kidale dugon là de nous mugu yami population na aller de ba to dégâts be droit du côté de vue du point de vue de la population frappe weke il va y avoir cible drone be atteint mais il va y à victime collatérale ou lu be doya il va y à ces populations ma il ta sur mobile be du kono ou bena be mobile lajigi ka sur ya sema ke mobile étage ma ka sur demsen ni musomasa donc il va y avoir drone yo para de ko intensifier donc on stratégie là à partir du 9 armée mouvement stratégique d'amener oui mouvement stratégique min d'amener opération terrestre ku kunda kidalga il va y oui le disque na klibala les 10 oui convoi acheminé oui convoi acheminé trop du main tchao bora yoro damado de là tchao bora anefis est-ce y a femme oui kidal dugmalay tchao bora Thessalite oui kidal sanfelay tchao bora agelok est-ce y a femme au fenêtre kidal sanfelay kidal côté ouest le ladrar des Ifogasiers tchao bora oui kidal encerclé de donc ben quel est kidal encerclé troupe ben donc momoni salo de benake objectif bébé rendez-vous dit côté min kalfari ma nga yon sur kidal donc il va y kafo le 10 au bara de kera ou sur un tok kidal là c'est nous nous fin là ba ka bo aklema che ouye dinga badene très kala ni bini chenchen daga nga véhicule bleno ka choro akona là ouye chande min do blanc il est hectare ça à plus de 10 à 15 hectares à be chande mini
n'i y'a ye Mali ma est-ce que y'a faamu Mali ma kɔn ka opération terrestre in kɛ an kun mago bɛ matériel dɔw de la Russiw bolo Russiw ye matériel wɛrɛ de commandé matériel minnu bɛ ka déminage kɛ est-ce que y'a faamu Ukraine u y'o matériel dɔw de commandé est-ce que y'a faamu o matériel ninnu nana donc a y'a to Mali ka progression teliyara sinon an bɛ se ka progresser o mais il s'agit de faire moins de pertes en vies humaines du côté des femmes il faut que su ka dɔgɔya an ka côté la guerre la mort est inévitable Russiw n'u ka matériel bɛɛ cɛw bɛ sa o la mais ni cɛ bɛ sa cɛ sata de ka dɔgɔ donc o matériel minnu nana ani génie militaire i b'a ye k'a fɔ le 10 cɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka génie a ye génie militaire fɔ génie militaire ye le 10 bɛɛ kɛ a y'a tile journée bɛɛ kɛ a bɛ ka minnu bɔ a bɛ ka minnu bɔ a bɛ ka minnu bɔ dugumala la a ye minnu bɔ k'a bɔ est-ce que y'a faamu c'est-à-dire plusieurs hectares i b'a ye k'a fɔ a y'o champ de déminer donc olu déminelen i b'a ye armée sɔrɔla ka na est-ce que y'a faamu sufɛla armée y'i reposer donc armée y'i reposer a don MINUSMA ka camp récupérer la a bɛ position stratégique d'a ma parce que MINUSMA ka camp récupérer la mun de bɛ yen i b'a ye k'a fɔ o camp déjà o bɛ kɛ sababu ye est-ce que y'a faamu i b'a ye an ka armée bɛ se ka regrouper il nous faut un centre de regroupement donc armée bɛ se ka regrouper ka offensive wɛrɛ lancer Kidal kɔnɔna la a filanan ye mun ye i b'a ye k'a fɔ aéroport fɛnɛ bɛ yen u ye cɛncɛn bɔ aéroport parti min na donc n'o donna sisan Mali bɛ don o camp kɔnɔ dɔrɔn automatiquement mun bɛ kɛ i b'a ye u bɛ génie bila ka taa u bɛ taa camp damɛ quoi n'u ye camp damɛ a b'a to an ka avion bɛ se ka na Sukhoi bɛ se ka na a b'a to Albatros bɛ se ka na a b'a to C295 o ni minɛn tɔw bɛ na duguma tagama dɔɔni bɛ bɔ o la quoi donc i b'a ye armée à partir du 11 n'o ye kukunu ye armée commencera k'a bɛ progresser est-ce que y'a faamu u ka yɔrɔ min bɛ localité de Kaline à 12 km u ye armée kunbɛn ni mugu ye ah non cɛ a ma juguya dɛ cɛw ye mugu wuli u bɛ ka wuli u bɛ ka wuli u bɛ ka dusɛti kɛ dudu u bɛ min u tɛ min kalama véhicule fɛn fɛn taara n bɛ min f'i ye véhicule léger a bɛ compter tɛgɛ la i tɛ véhicule léger a la 5000 équipements militaires blindés a bɛɛ la pratiquement n bɛ se k'a fɔ quasiment véhicule léger t'a la 4x4 t'a la n'a fɔra véhicule léger mɔgɔw k'a faamu pick-up yɔrɔ pick-up la i b'a sɔrɔ sarasi bɛ kɛnɛmana la i parti dɔ bɛ kɛnɛma mais nin bɛɛ ye u bɛɛ bɛ véhicule blindé de kɔnɔ donc pendant que u bɛ ka marifa ci an ka mɔgɔw la i b'a kalama ko cɛw sigilen bɛ u bɛ thé min de la BRDM kɔnɔ u t'a dɔn ko fiɲɛ wulila quoi c'est-à-dire u b'u yɛrɛ sɛgɛn quoi u bɛ ka thé min dɔw bɛ ka sogo ɲimi est-ce que i y'a faamu il a fɔli ninnu tilalen a kana fu ye quoi k'i b'a dɔn ko tir de bɛ ka k'aw kan u ma bɔ a kalama parce que u lakanalen don i b'a ye minɛn min bɛ u bolo c'est-à-dire a tɛ se ka transpercer pour que i k'a transpercer il te faut des missiles o missile yɛrɛ caman tɛ faransi bolo kuma tɛ ko k'o di rebelle ma missile minnu bɛ blindage transpercer Musa Bugu a ɲɛnama tɛ faransi yɛrɛ bolo faransi dɛsɛlen bɛ k'o de di ukrainiens ma américains dɛsɛlen bɛ k'o de di ukrainiens ma aw ni ala cɛ ni yɛrɛ faga su tɛ ninnu ye mɔgɔ b'a fɔ k'i b'i jɔ Mali ka nin véhicule blindé donc au bout de 30 minutes u bɛ ka marifa ci u bɛ ka marifa ci u tilalen u sɛgɛnna u ye an ka a fɔ an ka sarasiw ye ko i b'a dɔn k'aw bɛ ka attaquer de ko a bɔ o de senfɛ armée fɛnɛ wulila o senfɛ an ka BM21 o senfɛ est-ce que y'a faamu an ka BRDM o senfɛ an ka 17 an ka BTR 60 olu y'u laminɛ kunkan na à plus de 50 minutes olu bɛ ka da kan u bɛ ka da kan u bɛ ka da kan i b'a ye sanganin fitinin mankan sumara mankan sumalen mais o y'a sɔrɔ kɛlɛ ma ban dɛ ja u bolila caman sara mais u bolila ka jigin dingɛ kɔnɔ donc u jiginnen dingɛ kɔnɔ sisan a kɛra est-ce que y'a faamu an ka cɛw olu ko k'u bɛ progression continuer u suralen ɲɛ bɛ cɛw bɛ ka boli ka bɔ dingɛ kɔnɔ tuguni ka armée attaquer i ma armée ka kunu communiqué la a ko k'a ka progression k'u y'a essayer k'a ka progression ralentir k'a ka progression empêcher ko l'armée a brisé les lignes de défense donc u ye dingɛw tigɛ ka tranchées sen cɛw bɛ kɛlɛ sumaya quoi tranchées sennen bɛ minnu bɛ yen donc i bɛ minnu bɔ dugumala la est-ce que y'a faamu tu as à faire face à des tireurs embusqués minnu dalen bɛ dingɛ kɔnɔna la donc a bɛ progression la sumaya donc automatiquement i b'a ye k'a fɔ armée surunyalen i b'a ye u bɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka armée attaquer l'armée a été obligée de s'arrêter i b'a ye o arrêt kɔnɔna la u t'a dɔn quoi c'est-à-dire à chaque fois olu bɛ tir kɛ drone bɛ sanfɛ les drones cherchent d'où vient la provenance des tirs donc drone nana ka na repérer ko tiriw bɛ ka kɛ à 5 km ko a bɛ ka bɔ dugumala de la u ko ko dugumamɔgɔw ma k'u k'u jɔ fɔlɔ k'u ka miniti damadɔ d'u ma o kɔnɔna de la i b'a ye k'a fɔ an ka drone nana u bɛ ka gosi mɔgɔ minnu bɛ duguma u bɛ ka bombardement k'u la u bɛ ka bombardement k'u la u bɛ ka bombardement k'u la n bɛ min f'i ye Musa Bugu walayi cɛw bolila ka marifa to
n'aw bolila dingɛ kɔnɔ k'u ka marifa to caman kaburu kɛra dingɛ kɔnɔna ye ko ligne de défense non bilayi ko warakara u ye ligne de défense u y'a fissuré ligne de défense cɛw dalen min kun bɛ cɛw bolila ka ligne bila u ye ligne bila armée nana est-ce que y'a faamu a n'a ka matériel nalen char n'a ka véhicule blindé ninnu u ye dingɛ ninnu datugu quoi u y'a tɔ accommodé pour que mɔbiliw bɛ se ka tɛmɛ donc i b'a ye armée a y'i reposer kunu sufɛla la a ma sɔn ka kɛlɛ kɛ tuguni est ce que y'a bɔ o temps kɔnɔ drone fɛnɛ kunu sufɛla la olu continuera susuli la ani u bɛ ka photo ta u bɛ ka ennemi photo ta u ka position bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la u bɛ ka bɔ kulu o kulu la i b'a ye drone continuera u bɛ ka olu photo ta donc olu photo talen kɔ image bɛɛ sɔrɔ Mali ye weleli kɛ tuguni k'an ka armement minnu n'u kun ma utiliser ko kana n'a kilancɛ bɛɛ ye o y'a sɔrɔ armement parti dɔ kun bɛ ANEFIS i b'a ye kunun su kɔnɔna la u ni o armement ninnu nana BM 21 yɛrɛ ye kɛlɛ daminɛ bi de est ce que i y'a faamu à plus de 45 km n'ale y'i gosi n'i bɛ kulu sanfɛ i b'a kalama a bɛ kulu ta ye de ni kulu ta yera kulu fara ala muso ka n'i sɔrɔ dɛ n'a y'i kan sɔrɔ a b'a tigɛ Imaginez puissance min bɛ fara la parce que a bɛ kulu amorti yɔrɔ min na i b'a ye fara bɛ yɛrɛkɛ de fara yɛrɛkɛtɔ n'o y'i kan sɔrɔ a b'i kan tigɛ n'a y'i kɔnɔ sɔrɔ a b'i nugu dayɛlɛ donc i b'a ye k'a fɔ o arme lourde ko kana n'a bɛɛ ye char fɛn fɛn bɛ yen ko kana ni char ninnu bɛɛ ye ko in i b'a dɔn ko Mali armée y'i kali de ko bi u bɛ don Kidal armée ko u bɛ don Kidal Musa Bugu donc u ye véhicule acheminé ka na parce que u fɛnɛ i b'a dɔn k'u ye erreur stratégique min kɛ ennemi c'est-à-dire u taara u y'u ka troupe la déplacer côté tɔw la ka na n'a bɛɛ quoi a b'u kɔnɔ k'an ka renfort bɛɛ bɛ yen yɔrɔ de fɛnɛ la quoi donc u y'u ka troupe déplacer ka b'u ka côté bɛɛ la ka na yen yɔrɔ de la donc i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ in a fanba a 70% a bɛɛ kɛra yen de donc o de fana kɛra sababu ye Mali ka flotte aérienne a 50% a bɛɛ mobilisera bi kɛlɛ la Musa bi kɛlɛ tɛ ndogo la a bɛ da tariku la dɛ est-ce que y'a bɔ bi kɛlɛ bɛ da tariku la c'est-à-dire bi kɛlɛ la n'i y'a ta k'a lajɛ berdemuw jɔlen bɛ chariw jɔlen bɛ u n'u ka canon ninnu est-ce que y'a faamu a canon minnu n'a portée bɛ taa à plus de 45 km 17w jɔlen bɛ est-ce que y'a faamu artillerie jɔlen bɛ i b'a ye k'a fɔ Russiw ye minɛn wɛrɛ d'a ma bi Russiw ka char Terminator Musa a kun b'an ka kɛlɛkɛcɛw la i bɛ mugu cɛ ale la ale tɛ jɔ dɛ char normal ninnu ani char classique ninnu pendant que n'i bɛ ka mugu cɛ olu la f'u k'u jɔ de k'i viser mais Terminator b'a to boli de la a bɛ k'i bɔ baara la quoi i y'a faamu Russiw kun y'a den damadɔ d'a ma bi u y'u ka baptême de feu kɛ i m'a ye k'a fɔ bi Mali armée an y'u ka ligne de défense transversale ala kama tɛ donc an b'o la u fana ye wele bila u ka mɔgɔ bɛɛ fana ma u bɛ mɔgɔ dɔn k'olu fana ka na donc combat kɛra sans face à face ni cɛ min ka artillerie ni artillerie n'olu kɛɲɛna avion ti kɛɲɛ donc o de senfɛ à peu près 9h45 kɛlɛ daminɛla Musa Bugu i b'a ye u ye puissance de feu terroristes u y'u ta engagé Mali répliquera an ka chariw bɛ k'a ci an ka 17w bɛ k'a ci an ka BM 21 u bɛ ka terroristes u b'u halaki a sera niveau dɔ ma i y'a ye armée de l'air k'o k'aw jɔ dɔɔni est ce que i y'a faamu an ka ko ɲɛɲini u bɛ niveau jumɛn de la armée de l'air wulila o yɔrɔ la drone ye est ce que i y'a faamu u taara mobiliw repérer u jɔlen bɛ aran na cɛ Musa Bugu u ye tiɲɛni kɛ drone nana fɔlɔ olu ye mobili dispersé le Mali a engagé aujourd'hui les hélicoptères Mi-34 ani Mi-24P o tɛmɛlen kɔ hélicoptères fana nana ratissage la parce que mobiliw taara de u yɛrɛkɛlen est ce que i y'a faamu u y'a essayer ka yɛrɛkɛ k'u bɛɛ bɛ taa côté dɔ la hélicoptères wulila chasse à l'homme na n'u kunna min na u bɛ mitraille da u kun o senfɛ tuguni i b'a ye minnu teliyara k'u bɛ boli ka dan kɛ u ye Sukoyiw fana lawuli o kama bi Mali ye avion de combat min utiliser a bɛ 5 ɲɔgɔn bɔ dronew utilisera Sukhoi 25 utilisera Sukhoi 27 utilisera hélicoptère Mi-35 ani Mi-24 ka fara est ce que i y'a faamu Super Tucano kan donc i b'a ye k'a fɔ olu de wulila u bɛ ka bombardement intense kɛ parce que u y'a essayer k'u b'u fasa ja dugumala la malgré Mali ye perte dɔw kun avion wulila ka bombardement kɛ intense c'est à dire sɔn o sɔn chaque 2 minutes obi bɛ ka jigin a bɛ ka jigin cɛw ko non ko kabiri ala k'u dan ko nin ye jahanama de ye u ma deli ka nin y'u ɲɛ la u dabali banna i bɛ ka attaquer sanfɛ sans relâche avion dɔ bɛ bɔ u b'a ka bombe fili dɔ wɛrɛ bɛ na u b'a ka bombe Musa Bugu k'a kɛra fa de ye dɔw la dɔw hakili de wulila Musa Bugu u yɛrɛkɛra de wallahi u yɛrɛkɛra u ka ligne de défense laban min tun bɛ yen Mali armée y'u obligé u yɛrɛkɛra k'u disperser diyagoya la
Musabugu armée ou pronto ku frappé o bolla ka ta fo dugu kɔfɛ Kidal kɔfɛla la kuluwo minnu bɛ o bolla ka taa yen Musabugu i b'a kalama ko nin janjo ye n'i y'a ye nin sera ka kɛ Mali armée ye communiqué kɛ ko c'est grâce à la combinaison des forces aéroterrestres ni forces aéroterrestres mais o ye aviation o ye dugumala ye o ye système min a bɛ fɔ nin ma la guerre éclair nin guerre nin inventera Hitler de fɛ Adolf Hitler Hitler ye nin inventé wagati jumɛn na est-ce que y'a faamu a kɛra deuxième guerre mondiale n'a ye Faransi minɛ a dabali banna parce que kɔrɔlen guerre tun bɛ kɛ cogo min na a nana guerre dɔɔni de changer a nana yɛlɛma don guerre la i b'a ye ni guerre tun bɛ kɛ artillerie olu de tun bɛ commencer k'u siffler ɲɔgɔn na ni artillerie dɛsɛra avion bɛ sɔrɔ ka wuli mais ka artillerie lawuli n'u y'a kɛ Faransi la o ye Faransi minɛ tile kelen de est-ce que y'a faamu Allemagne Mali fana la ye kɛ Allemagne ye min kɛ Faransi la Mali fana filɛ de k'o kɛ terroriste la i m'a ye kunun ni bi kɛlɛ banna pendant que blindés b'u bombarder i b'a la k'i bɛ résister k'i b'a kɛ cɛya i b'i dogo i bɛ bɔ min kalama e dogolen don e bɛ ka tir kɛ drone bɛ k'i ka tir kɛ yɔrɔ la mun ni drone b'i kunna Musa i b'a dɔn fɛn min da ka di la c'est-à-dire marifa déposé quoi i k'i da dugu ma k'a kɛ i ko fɛn tɛ yen plus i bɛ ka tir kɛ a bɛ photo ta de quoi k'i ka image lajɛ tir bɛ ka bɔ profondeur min na a bɛ ka bɔ profondeur min na a b'o de calculer ko altitude calculer ko missile suma i kun donc i b'a ye k'a fɔ u kamana ganna kojugu donc drone n'olu y'a kɛ i b'a ye u ka kegu u b'a lajɛ k'u yɛrɛ kɛ n'u yɛrɛ kɛ drone tɛ se k'a fɔ mobili yɛrɛ kɛ k'i bɛ mugu cɛ o bɛɛ la hélicoptère ani Sukhoi ninnu mɛna est-ce qu'il y'a faamu k'olu intercepter k'olu bɔ baara la à peu près 2 heures de combat intense wallahi ennemi bolila u bolila est-ce qu'il y'a faamu u taara fo Kidal kuluwo la Musabugu n ye information min mɛn Yadagali n'a ma sa blessélen ba don n'a ma sa blessélen ba don parce que kunu a dɔgɔkɛ sara oui n'o taara oui n bɛ se ka confirmer cɛ in a tɔgɔ de bɔra n kɔnɔ est-ce qu'il y'a faamu c'est-à-dire ko fɛn dɔ Yadagali quoi est-ce qu'il y'a faamu donc o cɛ min filɛ o ye Yadagali ninnu a b'u ka famille de la n t'a dɔn n'a dɔgɔnin filanan tɛ a dɔgɔnin sabanan don i b'a ye k'a fɔ kun kɛlen bɛ ka olu de bila en première ligne est-ce qu'il y'a faamu a tun bɛ turupu ɲɛma kabini kɛlɛ don fɔlɔ Mali armée ale ka baara jigin Musabugu m'a f'i ye e cɛ an ka armée stratégie yɛrɛ c'est-à-dire i b'a dɔn Mali armée tun bɛ Kidal koyi an tun bɛ Kidal MINUSMA taga wagati mais u ye nin janfa kɛ an mun kɔni y'a dɔn quoi armée ka stratégie b'a kɔnɔ armée y'i retirer de quoi parce que i b'a dɔn ninnu tagatɔ ils étaient capables ka denmisɛnninw faga o tagatɔ ko armée don donc i b'i yɛrɛ retirer ka bɔ ne ka mɔgɔ tɛ yen ka diɲɛ bɔ a kalama n ka mɔgɔ foyi tɛ yen donc ni ko o ko kɛra o ye terroristes de nɔ ye en même temps o de kɛra sababu ye est-ce qu'il y'a faamu u y'o bɔlen min kɛ ka temps di parce que armée bɛ fɛ ka kɛlɛ in ban ɲɛ kelen de Musabugu n'a fɔra an k'u kɛlɛ Kidal ka tila ka taa Masina ka tila donc a tɔw bɛɛ kana fara ɲɔgɔn kan Kidal n'u tuna ɲɔgɔn kan Musa a bɛ kɛ fagali kun kelen a bɛ baara nɔgɔya a bɛ ratissage nɔgɔya donc o de la u caman i m'a ye u leader caman sɔrɔla Musa n'u kun ka kɛgun stratégiquement wallahi u ka leader u kun tɛna Kidal donc u ye nali min kɛ Kidal ka fara ɲɔgɔn kan o de y'a to Mali yɛrɛ y'a ka flotte aérienne 50% a y'a bɛɛ utiliser bi kɛlɛ kɔnɔna la donc objectif terroriste de kana balo tuguni quoi est-ce qu'il y'a faamu donc armée kɛlen ka bi assaut kɛ u taara kuluwo min na armée bɛ ka i diriger o kuluwo de la ne Mali armée ka communiqué ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Mali armée bɛ Kidal mais armée ye communication changé ne yɛrɛ kɔni tɛ cɛn tɛ dogo la kulonkɛ ka bɔ cerveau bɛ dire pas la quoi i b'a dɔn o ye communication changé ko caman na quoi est-ce que vous voyez parce que i b'a dɔn n'i kɔnna ka victoire sugu dɔ fɔ o bɛ taa k'i ye mɔgɔw faga est-ce que i ye armée mɛn k'a fɔ k'a ye nin véhicule hakɛ détruire yan bi a ka communication la ko armée ye Kidal mais a m'a ko expliquer quoi donc o ko tɛ dɔwɛrɛ ni armée ye ka ko belebeleba kɛ Kidal a ye paraɲɛba ta Kidal jagoya y'a ye a tagamara terroristes kan jagoya a ye véhicule blindé n t'a dɔn a ye véhicule blindé détruire donc o senfɛ o e bɛ se k'i kanto nin communiqué ma k'i bɛ taa nkalon jumɛn da armée la i bɛ se ka taa fɔ ko armée ye mɔgɔ faga a ma mɔgɔ faga f'i y'a ka communiqué kɔnɔ yɔrɔ o y'a fɔlen i b'a mɛn ko flash info Musabugu i bɛ taa mɛn parce que à partir de des opérations de Moura Mali armée y'a faamu ko vraiment n'i tora ka su da fɔ ninnu b'i kɛlɛ ni su da de o de la u ye su dogo quoi exactement droit de l'homme n ko terroristes de bɛ ka kule sisan nin kɛra
olu de bɛ ka bilan Mali tɛ ka bilan fɔ Mali ko bɛɛ ka i hakili sigi k'u ye paraɲɛba de kɛ Kidal est-ce qu'il y'a faamu ko donc ko Kidal population ko bɛɛ k'i hakili sigi ko la situation est sous contrôle Musabugu ni kuma ye kumaba yɛrɛ o kɔrɔ ye ko Mali armée bɛ Kidal o kɔrɔ ye ko k'a ye terroristes gɛn a ka communiqué lamɛn ka ɲɛ dɛ ko terroristes bɛɛ bolila sisan ko ka taa Kuluwo la k'a ye terroristes poussé i bɛ armée ka stratégie k'a ye terroristes poussé ko ka disperser o kɔrɔ de ye ka terroristes poussé ka yɛrɛkɛ Musabugu ni hakili b'a la ne tun bɛ ka stratégie caman développer aw ye yan n ye mun fɔ ye n ko ninnu tɛ se ka jɔ Mali armée ye n ko parce que n ko pour que ka jɔ armée ye f'i ka kɛ kulu de ye sisan f'i ka mobiliw fara ɲɔgɔn kan ne ko i bɛ mobili fara ɲɔgɔn kan ni drone nana Musabugu i ka mobili b'i yɛrɛkɛ ni Albatros nana i ka mobili b'i yɛrɛkɛ i m'a ye armée o kelen de fɔ k'a ye ennemi obligé est-ce qu'il y'a faamu k'a la disperser k'a la yɛrɛkɛ bon hali o fɛnɛ la i b'a ye k'a fɔ k'o ye communication stratégique de n ye ennemi disperser mais a m'a fɔ k'a ye ennemi anéanti dɛ o n'i y'a mɛn a bɛɛ kun ye n kɔni t'a dɔn mais kulonkɛ ka bɔ yen quoi c'est-à-dire adamadenw hinɛ bɛ Asimina quoi duwalo mɔgɔw a tɛ fɛ Mali armée tɔgɔ ka tiɲɛ quoi e ma ye armée ka communication sinon terroristes ou alakida de ou anéantira mobili min détruira ala kelen de b'a da dɔn quoi véhicule min bɛ terroristes bolo bi ka yala hali k'a bɛ véhicule 50 bɔ i b'a kalama k'a bɛ barne la donc kuma la sumayara Mali armée bɛ Kidal ko population n'i y'a mɛn armée b'a fɔ ko population kana paniquer o kɔrɔ ye est-ce qu'il y'a faamu a bɛ yen de en même temps kuma ta i k'a lajɛ dɔrɔn ko ennemi obligera ale à la disperser k'a bɔra ville kɔnɔ ko ka taa ville la kulu minnu bɛ yen kɛrɛfɛla la ko ka taa yen Musabugu a t'a dɔn ko mɔgɔ cɛw de fɛnɛ bilalen bɛ cɛ o cɛ taara kulu la est-ce que i bɛ si kulu la su in na force spéciale dalen bɛ yen n k'a dɔn n'u yɛlɛma e b'a miiri ko nin ye rocher i b'a miiri ko nin ye kulu bɔlɔbɔlɔnin dɔ ye Musabugu i bɛ taa sɔrɔ an ka force spéciale dalen bɛ cɛ su caman bɛ sa bi est-ce qu'il y'a faamu Kidal u ka kuluwo la ka sɔrɔ marifa mankan ma bɔ i tɛ marifa mankan mɛn o olu ka fagali non est-ce qu'il y'a faamu soit i biɲɛ bɛ bɔ ka da i disi la ou bien i nogo bɛ to sanfɛ awɔ ye oui awɔ ye an jugu c'est-à-dire Musabugu a bɛ heure 4 bɔ o tun b'a kɛ n'anw ye fɛn dɔ bila u b'an suit la de u b'an photo ta k'a publier n'an ye fɛn dɔ bila 30 minutes u bɛ bɔ u fɛnɛ bɛ bɔ ka dɔ bila 30 minutes Musabugu an kɔni an bɛ heure 4 bɔ armée ka communiqué kɔfɛ an ma kunnafoni mɛn i b'a mɛn k'a bɛɛ tununa i b'a kalama k'u bɛ nin kunnafoni bila a caman ni min tɛ français u bɛ Algérie ou bien u bɛ Maroc u bɛ ka nin kunnafoni u bɛ ka denmisɛnninw di saya ma parce que Musabugu u ye moral de kɛ i b'a dɔn an ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra fɛn dɔ kalama n bɛna révélation dɔ k'i ye i b'a dɔn k'u bɛ ka drogue jugu de kun di denmisɛnninw ma drogue qualité dɔ bɛ yen Musabugu i b'a a drogue i bɛ lame kelen min dɔn dɛ u bɛ lame de susu k'a kari ka o balabala sa n'o balabalara n bɛ min f'i ye u b'o ji de di denmisɛnninw ma n'i y'o ji min il paraît que c'est-à-dire a tɔgɔ hali ni bombe nucléaire nana i b'i jɔ an ye quoi i b'a ye k'a fɔ u y'o de di denmisɛnnin caman ma mais mɔgɔ b'a hakili kan a bɛɛ bolila kabiri i bɛ avion ka frappe fɔlɔ mɛn ou bien kabiri i b'a mɛn ko convoi bɛ ka bɔ ANEFIS k'i kunda est-ce que i y'a faamu Kidal kan i bɛ dugu bila parce que minɛn min bɛ Mali bolo Mali tɛ se ka lajɔ ci cogo t'a la donc o de siratigɛ la an b'a fɔ maliyɛnw ye bɛɛ k'i hakili sigi an b'a dɔn il se peut armée bɛ communiqué wɛrɛ kɛ su in na ou bien sini sɔgɔmada est-ce que i y'a faamu donc sans ratissage de bɛ n'i donna dugu kɔnɔ f'i ka ratissage kɛ donc o ratissage Maliyɛn b'a la sini an bɛ sɔn ka bonne nouvelle belebeleba dɔ mɛn donc maliyɛnw ni minnu ko parce que caman y'a fɔ k'u bɛ fɛ ka saga don furu la est-ce que i y'a faamu donc hali anw yɛrɛ filɛ n'an ye moyen sɔrɔ a tɔgɔ an b'a lajɛ peut-être lundi o b'a sɔrɔ an ye nouvelle laban bɛɛ sɔrɔ est-ce que i y'a faamu lundi ou bien mardi an b'a lajɛ est-ce que i y'a faamu ka fête dɔ organiser vraiment ka victoire k'a célébrer ka Mali armée célébrer ka Assimi Goïta célébrer ka Sadio Camara célébrer les 5 colonels docteur Choguel Kokala Maïga ka ni victoire célébrer avec le peuple malien ni Ala ni kira sɔnna en même temps awɔ oui véhicule dɔw baden oui an bala k'olu diya u bɛ ka Kidal u bɛ ka don Kidal oui yala an t'a dɔn véhicule ninnu ni oui ka image ye image sisan ta ou bien ni kɔrɔlen e kan bɛ a tɔgɔ majugu ninnu ka communicateur ye véhicule minnu bila ayi an yɛrɛ an y'an ka kunnafonidila caman ka page sanfɛ k'a fɔ ko armée donna Kidal ah oui non armée donna Kidal véhicule tugulen bɛ ɲɔgɔn na oui bon n kɔni n tɛ se k'o confirmer est-ce que i y'a faamu parce que nin wagati i b'a ye k'a fɔ caman bɛ ka image kɔrɔ nin fɛn mais une chose est sûre
Mali armée donna Kidal en information no sɛgɛsɛgɛli sɔrɔ mais u dontɔ ko mɔgɔw sera ka filmer bon c'est à dire a bɛ se ka kɛ a image ye tiɲɛ n t'a fɔ n ko tiɲɛ tɛ fɛnɛ mais a bɛ se ka kɛ parce que i b'a dɔn armée communiqué kɛ ko population kana paniquer quoi yɔrɔ population paniquer i b'a ye mɔgɔw bɛ siran ale ka bɔ k'i bɛ photo ta ou bien k'i bɛ filmeli kɛ quoi o de la armée b'a la ko bɛɛ k'i hakili sigi donc il se peut a image ninnu c'est authentique mais kelen bɛ yen est ce que y'a faamu n'i ye mɔgɔ jugu ninnu n'u ka communicateurs ma bɔ ka fɛn o fɛn demander a bila i kunna k'o bɛɛ ye tiɲɛ donc Mali armée kɔni nɔgɔ t'a la Mali armée donna Kidal Kidal kan fila a bɛɛ bɛ an bolo quoi oui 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 awɔ oui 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 tiɲɛ don tiɲɛ don a banna oui le temps a toujours donné raison au premier ministre parce que i b'a dɔn premier ministre bɛ kuma fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ ani 5 colonels u sigira i y'a ye olu b'a fɔ bon anw bɛ kɛlɛ kɛ nin stratégie la ale b'a fɔ bon ne bɛ communication porter nin kɛcogo la lui il prépare l'esprit des Maliens u kan ka min mɛn guerre bɛna kɛ kɛcogo min na en même temps ni guerre banna mun ni mun de bɛna ale kɛ pour que Maliens ka k'u la espérer pour que ka Maliens lasogo donc o de siratigɛ la a jate minɛ Kidal contrat o Mali kɔrɔnfɛla la contrat fɛn fɛn kan ka signer a sanu a jama a pétrole n'a bɛɛ signé avec les Russes contrat bɛɛ banna il y a 1 mois an ka ministre joli taara Russie la u ye projet joli layidu ta n ko Mali ko Russie ka cartographie kɛ dugu jukɔrɔ fɛn o fɛn k'a bɛ Mali kɔnɔna la ko Russie ka cartographie kɛ ko k'a d'u ma a exploitation k'a baara daminɛ nin banna dɔrɔn mois kalo min bɛ nalen est ce que y'a faamu décembre i b'a ye k'a fɔ Russie ka premier ouvrier u bɛna nord la développement an bɛna kɛ o baara de kan kɔrɔlen ye min kɛ c'est à dire n'an ko an bɛ taa pétrole bɔ an bɛ taa fɛn u bɛ rébellion dɔ lawuli ou bien u bɛ mankan fu dɔ lawuli Musa Bugo tante marché bɛɛ kɛra ka ban oui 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 c'est à dire i b'a dɔn n bɛna langage dɔ f'i ye i b'a dɔn nin ye langage diplomatique i b'a dɔn ninnu ka kekun trop langage diplomatique de don quoi parce que problème ye mun ye objectif il faut que kɛlɛ in ka kɛ ka sɔrɔ communauté min da don a la ka sɔrɔ nanfigiw mana ko ka cessez-le-feu kɛ quoi i bɛ kɛlɛ la i bɛ deli la a ye n'an ka kɛlɛ ban anw tɛ kɛlɛ fɛ dɛ a ye n'an ka kɛlɛ c'est à dire i don dɔ la Kidal i b'a la ka deli kɛ a ye n'an ka kɛlɛ message de adressé len bɛ communauté internationale la Mali tɛ mankan fɛ Mali tɛ kɛlɛ fɛ est ce que i y'a faamu donc anw kɔni anw bɛ k'an se kɛ droit de l'homme aw yɛrɛ ɲɛ bɛ anw bɛ k'an se kɛ anw bɛ k'o main tendue min kɛ o n'olu fana kun ka kekun u fana tun b'a fɔ de k'u ye main tendue accepté peut-être n'o tun kɛra mɔgɔ tun bɛ sɔrɔ min tun bɛ médiation kɛ o est ce que y'a faamu mais pendant que a bɛ k'o kɛ a bɛ communication dɔn quoi a bɛ k'u pousser vers la faute de n'a bɛ ka kɛ u b'a fɔ non on refuse la main tendue on n'accepte pas plus u b'o kɛ est ce que y'a faamu plus u ka terrorisme y'a tɔ de bɛ da kɛnɛ kan plus a bɛ ye ko kɛlɛ bɛ olu de fan fɛ quoi e m'a ye donc fɔlɔ o de la Kidal kɛlɛ a tɛ ka taa na mɔgɔw ko kɛlɛ in ko caman b'a kɔrɔ i b'i kɛ ninnu kan dɔrɔn tubabuw bɛ wuli kama u b'a fɔ k'i ye génocide kɛ u b'a fɔ k'i bɛ siya dɔ kama mais ni kɛlɛ in bɛɛ daminɛla o i ye communauté ka un mot placé a n'i ko i bɛ un mot placé an bɛ ka su de da fɔ an bɛ k'a fɔ k'an ye nin véhicule an t'a la yɛrɛ k'a fɔ k'an bɛ ka terroriste faga i b'a fɔ k'an ka cessez-le-feu kɛ cogo jumɛn na an bɛ kɛlɛ la an b'a la k'a ye na an bɛ kɛlɛ la an b'a f'u ye na an ka bɛn hali Malik Diaw ye mɔgɔ minnu kɛ a m'u invité k'u kana à la raison i y'a ye a y'u suspend ko a ye na hali san bɛɛ kɛlɛ engagé len hali ni ninnu ko k'u nana à la raison kɛlɛ tun tɛ jɔ mais fɛn de don an y'u ci communication na k'a yir'u la c'est à dire an bɛ ka aw kɛlɛ mais an bɛ fɛ kɛlɛ ka ban quoi donc an b'a dɔn u tɛna sɔn o ma donc cela nous permet nous ouvrir la voie ka ninnu kɛlɛ ala y'a jate minɛ an ye terme min utiliser le mot terrorisme jɔn b'a fɔ ko ka terroriste kɛlɛ jɔ n'an y'a tigɛ an da la don o don k'an ni rébellion min ɲɔgɔn na non i bɛ nanfigiw ye Algérie yɛrɛ de fɔlɔ bɛ sɔn ka wuli non allez a ka bɛn vous êtes entre Maliens ouais ouais awɔ tiɲɛ don
Chero. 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 Chero, wallahi. Chero. Ok, donc k'a fɔ maliyɛn bɛɛ an ba dɔ bɛ yen a y'a layidu ta ko ni Mali donna Kidal ko ne ni Bubumabel k'a bɛ gulokiba dɔ d'a ma k'an k'a kala ko n'an bɛ taa Kidal k'an ka gulokiba in don ka taa. Donc an ba a tulo b'an na parce que ne y'a fɔ a ye sisan n k'a ka su n k'an b'a yira mɔgɔw la donc an kɔni an b'a yira an ba la anw kelen tɛ dɛ c'est à dire n'i y'a mɛn ko anw Amara Sila Bubumabel minnu bɛ caméra kɔfɛ olu de don Cap Mali bɛ yan Mali Kura Web TV bɛ yan Musabugu 24 bɛ yan u bɛɛ bɛ yan maliyɛnw mɔgɔ o mɔgɔ n'a bɛ cadeau kɛ anw ye a k'a bila anw kunna anw kelen tɛ a yɛrɛ b'a ye a bɛ page damadɔ ye tuma bɛɛ anw ni olu de bɛ jɛ ka émission kɛ an n'olu de bɛ jɛ n'i y'a ye an ka vidéo bɛ lajɛ olu de b'a lase donc mɔgɔw kana ɲina u kɔ donc an ɲɛ bɛ fini in na bon ko maliyɛn bɛɛ muso ko k'a b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka nin fini don i b'a kalama ko muso in yɛrɛ bɛ nin fini in dilan a yɛrɛ de ye nin dilan ta i b'a kalama geseda yɔrɔ de b'a bolo est ce que i y'a faamu a yɛrɛ bɛ nin fini dilan donc n'an bɛ taa Kidal ani Mali kɔnɔ ani minnu bɛ extérieur la bɛɛ k'a ɲini i ka nin fini in kala k'a dɔn nin ye Kidal libération fini de ye est ce que i y'a faamu Kidal libération fini de ye nin ye quoi an balimamuso yɛrɛ ko n'a fɛrɛla est ce que i y'a faamu i b'a dɔn a bɛ ka nin kɛ imagine a bɛ filiya de la dɛ walahi ala ye cɛ tanya mais u n'a ta o ta vraiment a ye nin kɛ ko n'a y'a ɲɛ sɔrɔ a bɛ fɛ ka dɔ di président ma bon i yɛrɛ b'a dɔn ka fini di président ma souvent a ma c'est pas facile quoi mais autorité kɔni tulo b'an na n'a bɛ se ka s'a ma cogo min na olu de bɛ se ka o jate minɛ a ye fini lajɛ est ce que i y'a faamu ko Bubumabel kelen ne kelen donc an b'a fɔ an ba ye n'a tulo b'an na an kelen tɛ yan dɛ mɔgɔ saba bɛ yan an n'olu de bɛ jɛ ka baara kɛ tuma bɛɛ Musabugu Cap Mali ka se est ce que i y'a faamu Mali Kura Web TV donc ni mɔgɔ minnu mago bɛ numéro fini na n'i bɛ fɛ ka commander fɛnɛ u mana aw fɛn fɛn sɔrɔ donc a b'a ɲɛfɔ an b'an ba ka numéro d'u ma quoi donc vraiment ka aw fo k'aw barikada ni ala sɔnna Musabugu n'an y'a moyen sɔrɔ lundi ou bien mardi cap a ye yɔrɔ dɔ fɛ an ka taa saga don furu la est ce que i y'a faamu ka victoire nin k'a célébrer ni ala sɔnna. donc an balimaw nin bɛna dan sigi an ni Amara Sila ka babu la an bɛ a fɔ babu a tun bɛ ka tali kɛ Kidal kan aw ye faamuyali caman sɔrɔ maliyɛn mana kɛ diɲɛ fan o fan an b'a ɲini aw fɛ aw ka vidéo partager ka tɛmɛ parce que an n'an juguw fana bɛ ɲɔgɔn na tiɲɛ don an ka page nin fɛ walasa vidéo bɛ se ka kɛ tiɲɛ don an b'a fɔ nin bɛna dan sigi an ka babu la.